صارما وسط الغواني وتسل ذكر الأغاني وارمي بيت اللسان وصل مختومتنا. Ee alisilamɛw, Irankaw fɛ yen bi, dɔw b'u yɛrɛ tigɛ de f'u joli bɛ bɔ. Wallahi. Bienvenue Toïfatou Mali. A ma dabɔ o kama. Asan Fuseni, n'i taara bi Kɛribala, Kɛribala Iraki, Aya. dɔw b'u yɛrɛ tigɛ bi ni bi don in kama. Yala ni nin ye nisɔndiya don ye wa? Ayi, kasi don don. Alisilamɛw, silamɛya de kɛra nin cogo in na. Kɛra. N bɛ foli kɛ an ka gidi la, Mali gidi, Ayiwa. a Sɛdi Sarifu Usumani Madani Hayidara. Haidara. Haidara. Buye Hayidara, n b'a fo. N'a ka kan. A Sɛki Mamudu Diko, A n'a ka kan. n ka foli b'a ye. Ayiwa. Ayiwa. Mali diinɛ ɲɛmaaw, Ayiwa. Seko Amadu bɛ ka kuma aw ye. Aa. Wala wala Segu. A ka kalanden bɛ ka kuma a ye. A ka kan. N bɛ ka aw ladi. A fɔ dɛ. N badenw, n y'o de fɔ, n ko an k'an kɔlɔsi. Ayiwa. N ko fɛn o fɛn, fanga ti futinɛ si wuli jamana in kɔnɔ. Jamana in fanga furadama, a hinɛna jamanaden la. Kosɛbɛ. Walahi, n'o tɛ, maliden faɲana ka se yɔrɔ dɔ la, ani faama gɛlɛman si ti ɲa. Ayi, o tɛ kɛ. O tɛ kɛ. Jamana in fanga ti futinɛ don. Ayi. Jamana in faama b'a ka jamanaden valeur dɔn. N'o tɛ, jamana in de da bɔra ka se degré min ma, aa, u ni faama danbetigi aw bɛn yɔrɔ fɔ n'i y'i sabali. Wallahi. Mais anw ka fanga, u b'a dɔn a se b'u ye ka tɛmɛ ko dɔw kan. Tiɲɛ. Fɛn min bɛ da jamana in faama kan, fɛn min bɛ da jamana in kiritigɛlaw kan, u bɛ min da u kan u da la, jamanadenw bɛ dɔgɔyali min k'u la, n'i y'a da jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw kan, u b'i bɔ misiri kɔnɔ sisan bɛɛ ɲɛna. Sika t'a la. Kulibali don dɛ. Kulibali don. I bɛna ne sɔsɔ wa? Sɔsɔ cogo t'i la sa. Ɔ, aw ne ko ko Ala. Kosɛbɛ. I ta kɛ, n ka n ta kɛ. Awɔ. Kɛlɛ bɛ na. Aa. Fo n'a kɛra hasidiya ye sa dɛ. A ka ca san 1000 ye, diinɛ tɛ kelen ye diɲɛ dugu si la. Kɛra. A ka ca san 1000 ye, diinɛ tɛ kelen ye diɲɛ dugu si la. A tɛ kelen ye. Hali Ala kira k'a to balo rɔ, ka diinɛ kɛ kelen ye. A fɔra Nabila Isa bɛ jigin, a ma fɔ ten wa? A fɔra. Hali n'a kiralama ye cu sisan, i na cɛw sɔrɔ yan, o na sa Mamadu ko in kan. O tɛ wuli dɛ. O tɛ tugu a kɔ. Ayi. E ɲɛ tɛ cɛ dɔw la, u bɛ Isa kɔ de. Awɔ. A caman. Olu bolo kira nana fɔlɔ wa? Hakili de bɛ diinɛ baara. Wallahi. Bɛɛ tɛ sɔn ka tugu i kɔ. Ayi. O tuma na, diinɛ bi kɛ ni hakili de ye. Tiɲɛ. I ta kɛ, n ka n ta kɛ. O don. N'an sera diinɛ tigi fɛ yen, n'o ye Ala ye, ni e ta ye tiɲɛ ye, a b'i ka tiɲɛ segin i ma. Kojugu. Ni ne ta ye nkalon ye, a b'i ka nkalon di yan. O bɛ kɛ. A ma bɔ diɲɛ kɔnɔ yan ko f'anw ka jamana wuli ka jɔ, bari e ma sɔn ka tugu ne kɔ, ne ma k'e ta ye, e ma kɛ ne ta ye, o ti kɛlɛ kun bɔ. Aa, a kɛlɛ kɔni a kelen tɛ ɲɛ ye dɛ. Futinɛ dɔ bɛ anw da la, anw ma tila o la fɔlɔ. Walahi. Ne y'a den fɔ jamana diinɛ ɲɛmɔgɔ, aw kan ka bɛn k'a ɲɛsin fɛn kelen ma. Anw dɔgɔnin dɔw sen n'u bolo tigɛra. A kɛra. U m'a min, u m'a bɔ. Walahi, a kɛra jamana in na yan. Nson yɛrɛ yɛrɛw ma minɛ o. Ayi. Ni nson bolo tigɛ don, kɛyɔrɔ ɲuman ye daba naani ye, suguba ye. Kabako. Mangasanba belebelew. Walahi. Nson kɔalen. A bɛ yen. Miliyari bɛ nson min kun. Awɔ. Olu sen ni bolo tigɛ yɔrɔ ɲuman ye Bamakɔ ye yan. Awɔ. Mais o ma kɛ dɛ, fantan dɛsɛlenw sen n'u bolo tigɛra cikɛyɔrɔ la Mali kɔnɔ. Ee, a gɛlɛyara dɛ. Anw silamɛw n'an ka diinɛ tɔgɔ ye, ni maloya kan ka k'anw na. Walahi. Anw de ka kan k'an biri ɲɔgɔn kɔfɛ Ala kama. Anw malola an ka fanga ye. Anw de ka kan ka fanga dɛmɛ ni dugawu ye. Anw ka problème gɛlɛyara. Ayiwa. Anw ma ɲɔgɔn wele Ala kira ka misiri la. Anw bɛ ka ɲɔgɔn su ka kɛ awa fangaso kan. Walahi. Anw bɛ ka ɲɔgɔn encourager ni fanga ye. Tiɲɛ. O ye kumasuli ye. Walahi. Walahi. Anw ka faamaw, a ye jɔyɔrɔ min kɛ, a ɲɛna. Ayiwa. A sara bɛ Ala bolo. Ala k'u sara. Faamaw ko a ye nin dɔw ɲɛbɔ misiri la. Ayiwa. Ee ee, silamɛw. Allahu akbar. Ala kuma o kuma kuranɛ kɔnɔ, sabali sabali, o joli bɛ kuranɛ kɔnɔ? Aa, a ka ca. Ko Ala faralen bɛ sabalibaw kan. Anw ka ɲɛmaa, an ka ɲɛmaaba, an ka foli b'a ye, n ka bonya b'a ye. A ka kan. Ne hamina. Ayiwa. N ye audience ɲini a dɔw fɛ bi, ne ma audience sɔrɔ. Nka u delila k'a fɔ a dɔ ye, an ka diinɛ ɲɛmaaw ye, k'u ka bɔ, k'u ka bɔ ka taa misiriba la. Min b'u k'u ni k'a cɛ, k'u k'a fɔ. Ayiwa. A don ne bɛ kɛnɛ kan, n ko n bɛ kuma ɲini. Ayiwa. U ye kuma di yan, n ko kana bɔ dɛ. A kɛra. Diinɛ ɲɛmɔgɔ ka baara tɛ meeting ye. Aa, o tɛ da. Diinɛ ɲɛmɔgɔ ka baara tɛ marché n'a ma con da la. Walahi. Diinɛ ɲɛmɔgɔ, anw man kan ka fe kelen kari faso la. A man kan. Anw man kan ka anpulu kelen ci. A man kan. Anw man kan ka fitiri kelen ci. A man kan. Anw ka kan ka kɛ alibitiri de ye. Tiɲɛ. I yɛrɛ bɔra. Ni fili bɛ fan min, anw de kan ka sigi misiri kɔnɔ k'a fɔ. Walahi. Walahi. Anw ka silamɛya, furu de kɛra ni silamɛya ye yan. A kɛra. Ɲinan kɛra o kɔ. Walahi. Furu bɛna sanni daminɛ. Ee. Teriyaw donna yan, bolo jigi bolo minɛ. Tiɲɛ. Teriyaw bɛna tiɲɛni daminɛ. Balimayaw donna anw cɛ yan, bolo minɛ bolo jigi, tɔrika tijaniya. Ee. Anw ka balimayaw de bɛna tiɲɛ ni taabolo ko ye. Walahi, a bɛna kɛ. A ye sabali, a ye segin aw kɔ. Ayiwa. A ye segin aw kɔ ni Ala ye. Décision minnu talen bɛ fan o fan, a y'an ka décision bila Ala kama. A ye Mali hinɛ minɛ. Tiɲɛ. A ye malidenw hinɛ minɛ. Aa, A ye segin aw kɔ Ala jati kama. a ka kan. A ka da la, dɔgɔnɔdugu dɔw la, sɛnɛ ma kɛ ɲin na. A ma kɛ dɛ. San A caman. ka da la, filadugu dɔw la, u ka misi bɛɛ gɛnna ka taa. Ci ma kɛ. Filadugu dɔw bɛɛ jenina, dɔgɔnɔdugu dɔw bɛɛ jenina, A kɛra. bamanandugu dɔw, u bɛɛ jenina. Walahi. U m'a min, u m'a bɔ. Aa, olu don. An baden finitigiw, u caman dalen bɛ kaburu kɔnɔ. Walahi. U musow filiyatɔ b'u kɔ sugu kɔnɔ. Tiɲɛ. Diinɛ ɲɛmaaw, aw ka kɛ farabaga ye ɲɔgɔn kan, a ka futinɛ sama k'a bɔ Mali kɔnɔ. Walahi. Futinɛ min donna Mali kɔnɔ, a donna n'an ka diinɛ tɔgɔ ye. A kɛra. A donna n'anw ka bonya tɔgɔ ye. Walahi. K'a kɛlɛ ban, anw k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɔ tile kelen ka taa monument de indépendance fa k'a jira maa min nana k'i bɛ na Mali kɛlɛ ko silamɛ jamana tɛ anw de ye silamɛw ye yan bolo jigi bolo minɛ anw k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sufi sunniti a bɛɛ tijaniya tarika sanjaliya tarabiya an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka Bamakɔ minɛ tile kelen k'a yira communauté internationale la o Mali ye silamɛ jamana ye ka kɔn san 1000 mɔgɔ ti n'anw tuubiya bi ni anw bɛnna ka nin kɛ tile kelen baara banna o. O jumɛn anw ka kulu la dɔ tɛ faso fɛ yan yala anw ka kulu la dɔ t'a faso fɛ wa anw tɛ se ka nin kɛ wa anw y'an yɛrɛ yira an ɲɛbaw la sa dɛ a fɔ kerecɛn na sɔ dɔw da yen nɔ bi ka anw jɔ ɲɔgɔn lebu la e na sɔn k'i ka boliko bila ka dɔw da yen nɔ bi ee alisilamɛw a ye segin aw kɔ alisilamɛw Mali kɔnɔ yan Mamadu Abulayi Suwadu tɛmɛna yan a y'a mɛn k'a ye ɲaro karamɔgɔ don kaso la wa alisilamɛw Sɛki Amadu Mawula tɛmɛna yan a y'a mɛn ko Mulayi Dirisa n'a kɛlɛla wa alisilamɛw Agibu Soso tɛmɛna yan a y'a mɛn ko a ni Siraman Jara kɛlɛla wa alisilamɛw anw ka jamana de filɛ danbe ni hɔrɔnya ni bɛn n'o tɛ fɔ ka tɛmɛ ni diinɛ ma jamana in sigi bɛn ni hɔrɔnya ni danbe o de ye jamana in sigi mɛ ka n'an bila kunbala na diinɛ tɔgɔ de y'a kɛ dɛ anw de ka kan ka maloya o la k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ye misasi in ta ka se n ka gidi ma maa dɔw cɛ min don a bɛ a sabalilen don kojugu maa dɔw cɛ min don a bɛ segin a kɔ maa dɔw cɛ min don ko kɛra a la a ka bon ko dɔw ye foyi ti kɛ Hayidara in na dugukolo kɔ kan min ɲɔgɔn ma k'a la Mamudu Diko foyi ti k'ale la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Diko la juguman bɛɛ fɔr'u ma Buye Hayidara juguman bɛɛ fɔr'u ma juguman bɛɛ kɛr'u la ni tɔɔrɔ bɛ maa kan Buye ta ka bon a bɛɛ ye Sɛkɛli Ahamada Mawula Walijula Sɛkɛli Ahamada Mawula Serifula Sɛkɛli Ahamada Mawula a ka Ala ko ɲalen a bolo e Ala a ye nin fɔ Hayidara ye k'a ka kɔlɔsibatigi ko ten fo k'an sa an t'a janfa diinɛ kɔnɔ an bɛ sa an ti bɔ a kɔ an ka diinɛ ɲɛmaa bɛɛ bɛ ten an t'u janfa. Ka Buye dɔgɔya ka di Hayidara ma o de ye cɛya ye wa? Ka Mamudu Diko dɔgɔya ka di Hayidara ma o de ye cɛya ye wa? Ka Hayidara dɔgɔya ka di Diko ma e ye cɛya kɛ wa? Ka Buye dɔgɔya ka Hayidara dɔgɔya ta Buye fɛ e ye cɛya kɛ? Hayidara ni Buye ni Diko u bɛ min dɔn e t'a dɔn. Wa i balo ɲinina kana t'olu ka hadamadenya fara. Ayiwa a y'a fɔ. I jɔyɔrɔ ɲinina kana taa maabaw ka maaya ban. Ni ninnu kelen o kelen kɔmɔgɔ ye décision dɔ ta k'e bɛ mɔgɔw su ka kɛ futinɛ kan Ala t'i yafa i ye. Maa o maa bɛ nin jamatigibaw kɔ k'e bɛ décision dɔ ta k'e bɛ mɔgɔw su ka kɛ futinɛ kan e dun tɛ futinɛ dɔn e ti kɛlɛla ba layidu t'i la i kɛlen ka nin bɛɛ f'i da la n'u y'i wele ka 2 miliyɔn d'i ma i b'i doni jigin. A bɛna taa anw ka diinɛ ɲɛmaaw bila ɲɔgɔn na jɔyɔrɔ nɔfɛ, misiri muradu jɔli nɔfɛ, hakaja alimamiya dama nɔfɛ. Ko ne bɛna bɔ i kɔ lahara don nin fɛn min nɔfɛ. Subhanallah. Ee, anw ka diinɛ ɲɛmaaw, a y'a janto aw kɔfɛ mɔgɔw la. A ka kan. Kulisi ɲigilen, a ka fisa jeninen ye. Ani jeninen tɛ kelen. Ani jeninen tɛ kelen. Hakilima, ni kɛlɛ wulila ka bɔ dugutigi ka so, kɛlɛ bɛ kunfɔ yɔrɔ jumɛn? Ayiwa. Diinɛ ɲɛmaaw, malidenw ɲigi bɛ aw kan. Wallahi. Buya Hayidara, malidenw ɲɛ jɔ bɛ aw de la. Mahamudu Dicko, malidenw ɲɛ jɔra aw la. Wallahi. Ashɛri Sherif Usumani Madani Hayidara, malidenw ɲɛ jɔra aw la. Ka aw dɔ dɔgɔya ka di dɔ ma, o ti anw wasa, o t'anw wasa. Ayi, ayi. Walahi, o t'an wasa. O de waleya don. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin mɔgɔba dɔ dɔgɔya ka di dɔ ma, e ti Ala dɔn wa i ti jinɛ dɔn. E tɛ kisi dɛ. Siribe. A Seku. Dicko ye min kɛ Mali kɔnɔ yan, e y'a kɛ yan? A ma kɛ. I ka cɛkɔrɔba y'a kɛ yan? Hayidara ye min kɛ yan, e y'a kɛ wa? Ayi. I ka cɛkɔrɔba y'a kɛ wa? Buya Hayidara ye min kɛ, e y'a kɛ? A tɛ se. E ka cɛkɔrɔba y'a kɛ yan? I bɛ na olu de laban de yira diɲɛ la. Ale ka cɛkɔrɔba. N'i ka fɛɛrɛ ye, n'i ka politiki ye, ani ka fɛɛrɛ gɛlɛma tigɛlen ye, ni fɛɛrɛ minnu tigɛra wa, an b'an dama kɛsi Ala la ni maabaw, Ala kan'u bolo bɔ ɲɔgɔn bolo. Ya Rabbi. Mɔgɔw ɲɛ bɛ min na, Seko Amadu ɲɛ bɛ min na, mɔgɔw ta yeta t'o ye. Ne bi ko in, ne b'a bɔ yɔrɔ dɔn bi lahi, n b'a dɔn. I b'a dɔn. I b'a dɔn. Maliyɛn tɛ yan ni mɔgɔba in kelen o kelen jɔyɔrɔ, maliyɛn kelen kelen caman mago b'a la. Kɛlɛkɛla ninnu yɛrɛ mago b'a la. Hayidara, i ka jama ko bɛ dɔ ye. Wallahi. Nka Ala t'a d'a ma. Buye Hayidara, jama min b'i kɔ, a ko bɛ n baliyɛn dɔ ye, mɛ Ala t'a d'a ma. Dicko ka jama in, o ko bɛ dɔ ye, mɛ Ala y'a haramu maliyɛn dɔ ma, a tɛ d'i ma. Donc f'u ka aw kari ɲɔgɔn na, fo aw ka tigɛ ɲɔgɔn na. Walahi, a ye segin a ka gundorɔ kuma ma, a ka ta ɲinina ninnu to yen. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a tɛ ban misiri kɔnɔ, i kɔfɛ bi a sɛgɛsɛgɛ ni Ala jɔn don fɔlɔ. N'o kasa ma y'a fɛ, i na wari kasa y'a fɛ. N'o ma y'a fɛ, nfila kelen jili a ma, i b'o kasa y'a fɛ. N'o ma y'a fɛ, i b'a sɔrɔ don o don balo kasa b'a fɛ. Findo. Ah, ba ɲamaden. Alisilamɛw, anw bɛ taa kɛnɛ min kan, o ye k'an ka maaba ninnu defan. Wallahi. Mɛ an a ka haramu, ne ti taa ɲɔ kɛnɛ kan k'a dɔn ne ni ka di dɔ ma, n t'o kɛ. Ɛ, n bɛ n yɛrɛ danga wa? A ma deli k'i y'o la. I bɛ t'i yɛrɛ danga wa? A man kan. He, e b'o kɛ. Buye ye min kɛ diɲɛ na, e y'o kɛ yan? Buye bɔnɛ ye min kɛ, e y'o kɛ yan? Hayidara yɛrɛ bɔnɛ ye min kɛ, e y'a kɛ? Hayidara ye min kɛ, i y'a kɛ yan? Mamudu Dicko ye min kɛ, e y'a kɛ wa? Bɔn, ne maa saba in, ne ye fa kelen ba kelen jamana in de kɔnɔ, nka taɲininaw o de b'u dugumalaw telefɔniw ni ta. Alo, min fɔra e y'o mɛn wa? Dicko ye nin fɔ, e m'o mɛn wa? Hayidara ye nin fɔ, e m'o mɛn wa? Yala Buye bɛ mun fɔ? E n'i ko Buye y'a fɔ, Buye bɛ yɛrɛ ka kan mɛn wa? Ayi, fo k'i sa. Han. A t'a mɛn. A t'a mɛn. Bɔn, a janfa a kɛyɔrɔ bɛ ninnu maa fila cɛ, mɛ e bɛ Buye, Buye tɛ ka kan yɛrɛ mɛn. Han, telefɔniw bɛ taa dɔw kun de n'i m'a dɛmɛ. Buye taara labɛn, Hayidara ye labɛn dɔ kɛ, an ka t'o kama. Dicko, an dɛmɛ. O dɔw yɛrɛ bɛ na, Hayidara, Dicko bɛ labɛn na yan fɛ, an ka taa yan fɛ. Ee, i yɛrɛ tɛ labɛn. ka dɔn wa? Ale bɛ dɔn wa? A ye fara maa ninnu na. Fɛn bɛɛ kɛra kabini Ala ye diɲɛ da Mali in na, u bɛ nin yalama yalama in na Diko kɔ kan, Hayidara kɔ kan, Buye kɔ kan. Jumɛn kama f'u sera ka jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ bi? Bilahi, u ni silamɛya ka jan. A y'a kɔlɔsi u la. Maru Tarawele, Tarawele ba yafa, Tarawele ba yafa, Ala kama yafa, i ka silamɛya yɛrɛ kama yafa, yafa dɛ, a ye yafa pewu, a y'a bolo di ɲɔgɔn ma, a ka diinɛ, a k'a baara Mali kɔnɔ. I ye o conseil troisième vice président de ye, bari jumɛn don? I ye o de ye, yafa a kɛr'i la Ala kama, mɛ a kun minnu y'a kɛ fana, fili b'a kɛ fana, ni yafa ɲinina, yafa. Ala faralen bɛ silamɛw kan, n'a yafara Ala b'an ka diinɛ in ɲɛ an bolo. A kana tajuru si sara, a ye yafa Ala kama. Nin de bɛ jamana in jɔ. Nin de bɛ jamana in jɔ. A y'a fɔ Imam Jabi ye ko a ka yafa, ko a ka yafa. Ni tɔɔrɔ ye Hayidara sɔrɔ fana, ko a ka yafa. Ni tɔɔrɔ ye Diko sɔrɔ, Diko ka yafa. Imam Maliki belebeleba, u bɛ Maliki min kɔ. Maliki min Ala kira ka misiri alimamiba san 4 a sinangolo bi taama Maka. U y'a ɲininka k'i sinangolo bi taama, a ko wa i ka kira dalen to dugukolo kɔ, ne ti taama ni samara ye kira su kan. Allahu akbar. Maliki. O Maliki minɛna ka juru kɛ k'a siri ka yaala n'a ye sugu fiyɛ fɛ. F'u bɛ daji to a kan, jɛnɛya kɛla a b'a fɔ walayi Ala b'a dɔn ne ma jɛnɛya kɛ. Hayidara aw ma nin ye wa? Aw de y'anw kalan nin na. Diko aw de y'anw kalan nin na. Taraweleba aw de y'anw kalan nin na. Aw de y'anw kalan nin na. Alisilamɛw, an ka ɲɛmɔgɔw, olu de y'anw kalan nin la. K'a fɔ silamɛ bɛ fili, a bɛ fɛn kɛ ɲɔgɔn na ka tila ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni yafa tɛ, kira ka diinɛ tɛ bi sɔrɔ. A ye yafa ɲɔgɔn ma, a ye Mali hinɛ minɛ, a ye Malidenw jigi tugu. Jamakulu min ka ca jamakulu bɛɛ ye, o de ye silamɛya ye Mali kɔnɔ yan. A y'a kɔlɔsi, 95% musulman. Ni futinɛ nana, k'a futinɛ nana silamɛya fɛ, dafara cogo t'a la, o bɛ du bɛɛ kɔnɔ. Ala k'an kisi a ma, Ala ka Mali suma, Ala ka Mali suma. Alisilamɛw, bi ye Asura ye. Dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ. Dugawu bɛna kɛ. Surɔ an ye Asura fɛn dɔ dilan a la. Sababu don. Anw tɛ foyi feere yan. N'i ye ko a nasi la, n'i ye dugawu kɛ, o jaabira. Maa minnu y'a ko surɔ, u bɛɛ y'aw. An bɛna dugawu d'u ma, olu de bɛna dugawu kɛ sisan. A ye maa bila ka fɛn ninnu ni sababu. Ko wɛrɛ b'a la. Bi ye Asura ye, mɔgɔdamuw bɛ n bolo. N y'a fɔ aw ye, kabini n ye wasifa sigi. Ɲinan ye a san 28 ye. Walahi. O don. Ka na denbaya sɔrɔ, denbaya y'i sigi k'an dɛmɛ a la. A kɛra. An bɛ wurudili la. Walahi. Jamana in kɔnɔ cɛ o cɛ ye ne ye. I ye n sɔrɔ ni n da ye ne ye ta. O don. I b'a kan a ti bila fana. Ne ye wurudili minɛ dɔw bolo. Ne yɛrɛ dalen n b'a la n b'a la Ala nana ka na ne dalen sunatɔ ka suko danna ko k'i bɛ ka nin kɛ hakɛ min k'o tɛ ko i ka hakɛ ye nin ye. Ka tila ka n'a fɔ ko tɔw ta la salatuli fatiw ni fɛnw don nka kulu alaw hakɛ dɔ bɛ yen o filɛ nin ye o fara a kan. Ka tila k'a fɔ a ko dayɛlɛli kɛ yɔrɔ fana bɛ yen. Da sɔgɔlen ka a ma sɔgɔ e ni ne si ɲɛna. Tile t'e kun a ti ne kun. O bɛ dayɛlɛ gɛrɛsɛgɛtigi fɛ. A ko o haya filɛ o fara a kan. O den ye jumɛn ye? O ye mugadamuya de jɔyɔrɔ ye. Mugadim. O daliju min filɛ a ti ji mugadamu si ma kɔlɔsi filɛ a bɛ min fa kɔnɔ. Bilahi. O tɛ kɛ dɛ. Minnu m'u yɛrɛ f'a ye. Dɔw bɛ kɔlɔsi minɛ fo k'u ka kulusi fara. Terekeli fɛ. O daliju e bɛ n'o cɛ k'o di dɔ tɛmɛ jɔn ma ten yan. A bɛ kɛ ten wa? Ne baw gundo bɛ ko in na. Mugadamuw bɛ yan bi u bɛ na sigi. Mugadamuw bɛ yan a bɛ n'u ye bi. Waati mana se n bɛ n'u bɛɛ mabɔ. Min kan ka taa jamana min na Ala ye min yira n na n b'o yɔrɔ yira i la i bɛ taa sigi ni jamana in na. Dɔw ta ye dugu ye o bɛ sigi o dugu la. Nka i hakili ye i bɛ sigi yɔrɔ min i tɛ sigi yen. Mugadamu he tɛmɛnsenna o ti k'a ye n kalila Ala la mugadamuya ti kɛ tɛmɛnsenna. Mugadamu maa bi kɛ mugadamu ye seko sara yɔrɔ o yɔrɔ i sara ye de. Walahi mugadamuya ci ka gɛlɛn. N ye mugadamu dɔw ye a y'ale ta in bi o kɔrɔ ka di o ka bulɔki b'a ɲɛ ɲuman kan. Mugadamu dɔw bɛ yen a dɔw bɛ kalo 3 kɛ kaburu kɔrɔ la Segu. Kalo 3 a sigi bɛ yen a ka seko ko a ma taa nin wurudi hakɛ kɛ nin kaburu in na. K'a muso 2 kɔ yan kalo 3 a bɛ si kaburu la n'i y'a bɔtɔ ye kaburu la an taara ɲarɔ karamɔgɔ kaburu la cɛ bɛ yen a ko de ko ale san 3 n'i y'ale bɔtɔ yɔrɔ in na f'a bɛ taa dumuni san k'a dun. N ko jɔn y'i bila yan a ko n ka seko ani Ala. A terikɛ bɛ fo k'a kɛ i b'a fɔ su dɔ wulilen filɛ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'a y'i filɛ i b'a ɲɛda ye nɔrɔ da ko ninnu ti sɔrɔ ten. E sɛnɛlen dilan a kɔnɔ sunɔgɔ jan bɛ f'i bɛ ka sen kɛ ka kunkɔrɔdonna ta. E sunɔgɔ bɛ ka daji bɔ fo ka tɛgɛ dusu fa. Mugadamuya na sɔrɔ ten. A ye kɔlɔsi minɛ. Mɔgɔdamu minnu bɛ yan ani min bɛna sigi minnu bɛ yan n'u y'u cɛsiri u bɛna sigi mɔgɔdamu o mɔgɔdamu selisilati ma d'i ma selisilati bɛ yen o min dira aw ma o wasifa sɛbɛn de ye mais selisilati ma di mɔgɔ kelen ma fɔlɔ aw ye mais a bɛna selisilati y'an ɲɛ la yan bi aw kɛnɛ kan. Zaviya ti tulonkɛ yɔrɔ ye, Zaviya ye fɔra za ye. Zaviya tigi ni den ma y'i la walima jɛɲɔgɔn ma y'i la min bɛ komi e yɛrɛ n'i sara ka ban a bɛ datugu. Maaw bɛ dɛsɛ, n'u tɛ se fɔ ala jɔn kelen kelen. Musokɔrɔbaw bɛ yen kabi Sumera Daramɛ sara hali sini u bɛ taa sigi Zaviya in kɔnɔ mais a salen ani bi cɛ dɔw y'a ka Zaviya bila u taara kɔɲɔ kɔɲɔ. Ee ala ye ale fatura mais n'ale fatura e bɛ ala bila yan. Ale nakuda ye ala ye. Alisilamɛw mɔgɔdamu de bɛna sigi sisan. An bɛna mɔgɔdamu sigi. Mɔgɔdamu min yirala ala yan. N ka mɔnsɔnkɛ n'o ye sɔ ye. A jirala bɛɛ la yan ko mɔgɔdamu don. Mais halisa sɔ i cɛsiri. N'i ma cɛsiri bari jumɛn don kabi i kɛra mɔgɔdamu ye i ma deli ka a fɔ seko n b'a fɛ wasifa kelen ka kɛ n ka so walima na wasifa sigi o ma kɛ o b'a yira i donna nka i ma sigi. I ka mɔgɔdamuya i bi dɔn kɔnɔna baara fɛ. I ti sigi golo kan fɔlɔ. F'i ka fɛn dɔ yira an na. Diyagoya ti maa ka ye. I ti wajibiya a la. E ye mɔgɔdamu dɔ ye. O kɔfɛ mɔgɔ min ye mɔgɔdamu ye ka fara o kan o ye mɔgɔdamu tɔgɔ ye. Ale de b'aw ka kalandenw kalan. A ye kuma bila. An bɛ ka kuma min fɔ tan a ka gɛlɛn kojugu. Ale de b'anw ka kalandenw kalan. Kelen seko dɔ y'a bolo minɛ ka na kalifa ne ma. Seko kojugu bɛ yan wa? Mɔgɔ bɛ n'i nacogo de don yan. Tɔgɔ kalannen don. A ye caman kalan a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ. Seko min bɛ yen o bɛ se ka wurudi d'a ma o. A bɛ se k'a kɛ mɔgɔdamu ye. Nka a y'a bolo minɛ. Min sigilen filɛ a ko nin ne bɛ ka Seko Amadu min filɛ tele la tan. A ko a cogoya ni ne fa cogoya bɛɛ ye kelen ye. A y'a fɔ a sigira k'a ɲɛ. A ko nin yɛrɛ tɛna kɔrɔya ne ye. A ka kɔrɔ ye. Jɔn ka kalanden tun ye nin fa ye Segu sa la. Alahu akibaru. A ye kow ɲini k'a ɲɛ dɔn. Segu Sala min ma filaw ni dɔgɔnɔw bɔ ɲɔgɔn na. Segu Sala min ma bamananw ni filaw ni dɔgɔnɔw bɔ ɲɔgɔn na. A y'a ye ne bɛ taa dugu min na n'aw bɛna fara Segu Sala tun bɛ taa ka so siri yiriba dɔ la a ka dugu donda la yen. Duguma bɛɛ bɛ bɔ ka na yiri in ju la o yiri bɛ kɛ dugu ye ka fara dugu kan. O ka kalanden denkɛ de filɛ nin ye Pujugu. Alisilamɛw o de ye togo tɛgɛ ta k'a d'u ma. K'o kɛra ko n ka ɲa don a la. N k'i y'o kɛ wa ko ɔhɔ. N ko e ye dɔ k'a la ko ɔhɔ. O tuma n y'i kɛ mɔgɔdamu ye. Nka a ma sigi fɔlɔ. Mɔgɔdamu don mais a ma sigi. A ma sigi. Ni yamaru dira don min a ti sigi a bɛ taa sigi a ka so. O mɔgɔdamu tɔgɔ ka layidu di aw ma nin kɛnɛ in kan. Du terrain kelen n y'o d'a ma Baginda pieds la. Allah. Atakbir! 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 Summa takbir! La ilaha illallah! Sallallahu alaihi wa sallam. Ale b'a kɛ tan de o. Ɛ sabali. A b'a kɛ tan de, a b'a kɛ tan de. O du terrain n y'a d'a ma Ala kama. A n'o jɔ bɔgɔ la, a n'a ka denbaya bi yɛlɛma o kɔnɔ. O ka kan. O ka kan. Wa n tɛna bɔ a kɔ ni Ala sɔnna n b'a dɛmɛ. Walahi i b'a kɛ. Silsilati ninnu. I b'a kɛ. N tɛna bɔ a kɔ. N b'a dɛmɛ n seko la diɲɛ kɔnɔ. O kɛ. Seko o kɛ. A bɛna kɛ mɔgɔdamu ye. A bɛ sigi don min mɔgɔdim. O kɛ. A tɛ dogo, o ti kɛ nin yɔrɔ in na yan. Kabako. Mɔgɔdamu minnu bɛ Seko Amadu senkɔrɔ yan, olu bɛna sigi yan bi. Togo, i ye du sɔrɔ ka ban. A kɛra. N b'a d'i ma, mɛ n t'a d'i ma k'i fili kungo kelen kɔrɔ dɛ. I ni jeli Alasani min kɛ sigiɲɔgɔn ye. Walahi. Allahu akbar. O tuma na o kɔfɛ, min bɛ ka kuma mikoro la, a b'a dɔn Marufin ba. Tiɲɛ. An b'a dɔn. Marufin a taara ni ne ye fo a ka dugu la. A don na Bayibugu wulila ka jɔ, Bayibugu ni Tamani bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bi, Hayidara ka dugu. Barawele arrondissement. Ne bɔra Joyila don dɔ, n ye sɔ co sanji la Joyila. A don Hayidara bɛ waajuli la Joyila. A ko e bɛ min? N ko ne bɛ Joyila bada la yan. Ko an bɛ yan su in na. N ko mɛ o fɛn ma fɔ ne ɲɛna o. Ɔ ko na yan. Fasoko yɛrɛ bolo bɔ sa, ne ye layidu tun bɛ ne ni Marufin cɛ. Mɛ n tun ma don fɔ a ye. A kɛra tilemajala fɛ. N ye mɔbili ta dɔrɔn, n ko Joyila waajuli an ti yan kɛnɛ kan. An bɛna Hayidara yɛrɛ ka dugu kɛrɛfɛ. An y'a suwa kɛ, an ye Kɔnɔbugu tɛmɛ ka se Barawele, ka Barawele cɛ ci ka taa se Buwajɛ sirafara ma. Ne kunkolo nana fɔ n ɲɛna ko bi taali Marufin fɛ k'a y'o to yen. Kulo 100 ni kɔ bolilen kɔ. N ko i tourné dɛ. An y'an tourné ka k'an kɔ don Tamani na dɔrɔn, san karila o yɔrɔnin bɛɛ tilema fɛ. K'an bugɔli daminɛ fo kɔnɔ fo Fanada la. A ma kɛ sɛmiyɛ fɛ. Ala tun y'an wele. O kɔfɛ an y'an labɛn ka taa Marufin ka dugu la. Marufin ye zaviya jɔ. Zaviya in ma bin fɔlɔ. Da i bɛ dali min dɔn, piyew de b'a la. Marufin filɛ, batara maa tɛ dɛ. Ngulando karamɔgɔ, o denw ka ɲamakala de don. N ye karamɔgɔ Maliki Jire min fɔ. Maa bi maa ka sɛbɛya dɔ de nin suguw la. Marufin fa a n'a dɔgɔ, a fa dɔgɔw, a baw, an donna Bayibugu da fɛ, Bayibugu wulila k'a jɔ, i b'a fɔ ko wɛrɛ jiginna. Ne yɛrɛ fɛ, hali jamanatigi mana taa ye, a bonya tɛ tɛmɛ nin kan. An sigira yɔrɔ min na, a ka di an nali diyara denw ye wa, musow wa, baw wa, Ala de b'a dɔn. A ye sagajigi min n'a kere mɔ ka n'a jɔ, a ko Seko i fana filɛ. N ka ɲamakala, ne ye fila ye, ale ye fila di. A bɛ dɔn kojugu. An y'an ka waati kɛ sunkalo cɛ ma. Marufin wulila, A ko ale bɛ min kɔ, a ye wurudili minɛ 2004, san 18, a bɛ o bɔ sɔrɔ a la, a ka surun o la. A ko a y'a ɲini Ala fɛ, seli silati a bɛna tugu n ta la, a bɛ seli silati tugu ne ta la. N y'a ɲini Ala fɛ, an b'ale fana kɛ mugadamu ye k'a sigi Bayibugu la. Ni zaviya banna a sigi don, an n'o mɛn wa, diɲɛ bɛɛ n'o mɛn. An bɛ taa dɛ, an na mɔbiliw fa tewu fo yen. A ti sigi fo zaviya in ka ban. Zaviya in, an b'o jɔ cogo o cogo, Ala n'o dɔn. Ala o jɔli se t'anw ye, a bɛɛ ye dɛ. K'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ani ŋunanɔkaw cɛ, an'u jɛra u ka ɲamakala don, u y'a denkɛ kalan kuranɛ la fo ka kuranɛ jigin. N b'a fɔ a ye, a kana kɛ fitiriwale olu ma. N'u ka ko o ko sera taga ye, kabi Ala ye Seku Amadu da, ne ma keleya maa la diɲɛ kɔnɔ. Ne bɛ keleya fɛn kelen pe la diɲɛ kɔnɔ, n bɛn'o fɔ a ye bi, a y'o lamɛn dɛ. Seyidina Usumani ye kɔlɔn san k'a di silamɛw ma. Ala ne sɔn, Ala ne sɔn. Ni jama ye min filɛ, fo ɲininkali ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ko ko dɔ tɛmɛna ko Seku Amadu k'e y'a ye wa? Ko ne y'a ye. A bɛ fɔ ko ko hɛrɛ de filɛ ninnu kɔ. Ala k'i sɔn. Fo Ala k'a kɛ ten. Ala k'i sɔn. Amin. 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 Amin yarabi. Amin amin amin. Ni dugawu minɛna ka ban, i ye denmisɛnnin ninnu ye. Amina. I ye denmisɛnw k'a mɛn wa? Ne banana o. Mɔgɔ ka kan ka hinɛ ninnu na de. Ni se bɛ yen, mɔgɔ ka kan ka ninnu lasigi de, k'a f'u mansaw ye, bɔn a ka sa kalan, ne kan k'a sara de. Ee, nin jeli bɛ mun cɛ setigi ye, mun bɛ mun cɛ ye? Ni keguya fɛ, i tɛ se k'a dɔn. I keguyara ka ban, mako sara. Alisilamɛw, marifin bɛna kɛ mugadamu ye. Mais an tɛ keleya la ni ŋunanɔkaw cɛ fiyewu. U ka ɲamakala don hali sini, wa u ka kalannen don. Mais Seku Amadu, Ala taara yira marifin la. Hayidara ko a ma sugu la, a ko i bɛ se fɛn o fɛn kɛ, Seku Amadu y'o kɛ. Marifin, Ala k'i sɔn i ka dɔ kɛ nin ye. O don, ɲamakala min ye sagajigi di a ka hɔrɔnkɛ ma, a fɔ don dɔ n'o ye sɔrɔ k'a tɛ misi faa ne ye. Ala k'i sɔn. O tuma mugadamuya ye nin ye. Mugadamu sɔn i ka du fila an kɔrɔ. I tɛ kɛ mugadamu ye k'i sigi golo kan fo i k'a ɲini yasaden. Ee, mɛ i ka du fila an kɔrɔ o. Alimami bɛ yan, kundalakaw ka kalanden don o don wa? Ɲas. A y'a ɲini ne fɛ ko na i ka na dugawu k'an ka so, i ka zawuratu kamani kalan an ka so. Ee silamɛw, jɔn sera ka nin kɛ aw la yan? Aw bɛɛ, mɛ aw bɛ na la yan don o don. O tuma aw m'a ye, aw m'an girinya cogo ye wa? O tuma aw bɛ ka dɔnni ɲini min? Seku Amadu, a bɛ maa caman kɔnɔ, mɛ mɔgɔw de bɛ maloya. Ayi, maloya tɛ dɛ. O don na, I tɛ mɔgɔ sugu dɔ ye, n'i y'a wele. Cɛkɔrɔba sijɛ dɔ nana. N'anw tɛ maloya tɛ dɛ, siran. Ne ka sotigi dɔ dalen fa ka na sugo d'a la. A ko a fɔ i cɛ ye o, a tulo bɛ n na so kɔnɔ o, ko ale nana yan k'a ye min ɲɛ anw ye, k'an tɛ se k'a lakali. A ko a nali yan, a ko jinɛ denmisɛn min donna silamɛya la yan, ko a hakɛ tɛ se ka fɔ. Ko zawuratu kamani min bɛ kalan wa, ko jinɛ fɛn o fɛn bɛ yan n'a tɛ Ala fɛ, k'a bɛɛ taara. A ko ne ka so filɛ k'i bɛna bɔ n ye don o don. Ne ko n ko n bɛ taa jinɛ fɛ. Siga tɛ n na. Ni n y'a yɔrɔ dɔn n bɛ taa. Ni n kɛra sisan a tɛ tile 5 bɔ. A t'a bɔ. A t'a bɔ. A t'a bɔ. Aw tuma aw bɛ bonya ɲini yɔrɔ jumɛn bilen? Aa Seko. Ni yɔrɔ ye yan ye. Yalo. Ni fa tun bɛ dugu wɛrɛ ne bɛ jama cɛ ka taa fa ka dugu la mais a ma se k'a fɔ. Donc i ka mugadamuya b'i yɛrɛ bolo. Ayiwa. Alisilamɛw a bɛna mugadamuw sigi. Ala sɔnna. Ni nin ye Cheikh Omar Tijani ye Zawuratuli Kamali sanfɛ. Tiɲɛ don. Cheikh Ahamadu. Dugu min bɛ ka wele a la ko Tijani o y'a ba ka dugu ye. Ayiwa. Tijani ta jamu ye. Ayi. A tɔgɔ yɛrɛ de ye Cheikh Amadu. Tiɲɛ don. A ba ka dugu ye Tijani ye. Nka a bi bɔ Ayinɛ dɛ. A dalen bɛ Fasi. A kaburu bɛ yen. N'a mɔden kumana telefɔni la kunna sini. O kɛra. E yɛrɛ de n'a kumana fana. Kɛra. O kɛra. Ne Cheikh Amadu filɛ. Ne ka wulili tala diɲɛ jamana min na Somali don. O kɛra. Mali drapeau filɛ fan kelen ɲɛ bɛ drapeau ni min na Somali don. O don. A y'a di an ka alimamiba bɛɛ yan. Ɲamana madarasa soba min bɛ yen a madarasa tɔgɔ bɔra n kɔnɔ. Arajabu ilimu ha dɔnni jaabi yɔrɔ. Alahu akibaru. O de ye nin ye Adi Kulubali. Tiɲɛ. Tiko. A ye n kanu kosɛbɛ. Walahi. A ye dɔnni ɲini ne fɛ k'a sɔrɔ dɔnni b'a fɛ. Tiɲɛ. Hal'a woloba a y'o bolo minɛ k'a di yan k'a yira n na. Alahu akibaru. Kulubali. A ka